Balima anyokma très urgent. Balima amboraka information téléman do soro ko Burkina Faso ka activiste do malien ko asara Côte d'Ivoire. A tore ko Christophe Traoré di Alino Faso. Malien ko ni kamalen tale Côte d'Ivoire. Ku Ivoirien ya mine ka don kasola wa ka sara kasola de malien boraka ni information de soro sisan. Bela jelenga video inaje nin chainde sara Côte d'Ivoire kasola. Anyo information soro. Amena nga analyse di mune semaine de folo et ko kera chogomi mbe fe bela jelenga partager, c'est très important. Un d'abord Alino Faso, voilà, ko Alino Faso Ivoirien nga communiqué la kaya ere faka kasola di. Voilà, ko Alino Faso s'est suicidé dans la nuit du jeudi au vendredi dernier, selon le communiqué du procureur de la République. Donc, Koutara soro kasola, kaya ere faka kasola. Malien Burkinabé damandi nade. Ou ga communiqué flène en rola. Côte d'Ivoire communiqué mike a bela jelenga communiqué iname. Quand le jeudi 24 juillet 2025 à 7h30 minutes, monsieur Traoré Alain Christophe alias Alino Faso, détenu à l'école de la gendarmerie, a été découvert mort dans sa chambre. Informé, le procureur de la République s'est immédiatement transporté sur le lieu et a requis le médecin légiste de la gendarmerie nationale à l'effet de procéder au constat d'usage et de faire un examen externe du corps. Il ressort des conclusions du médecin légiste que M. Traoré Alain Christophe s'est pendu à l'aide de son drap de lit, après avoir tenté sans succès de s'ouvrir les veines du poignet. Des enquêtes sont en cours pour déterminer les motifs et les circonstances de ce suicide. M. Traoré Alain Christophe avait été interpellé le 10 janvier 2025 et était poursuivi pour les faits, d'intelligence avec des agents d'un État étranger, de nature à nuire à la situation économique, à la situation militaire ou diplomatique, voilà, de la Côte d'Ivoire ou à ses intérêts économiques et essentiels. Complot contre l'autorité de l'État, au moral de la population, rassemblement des renseignements de nature à nuire à la défense nationale dans l'intention de les livrer à un État étranger et espionnage. Kouya mene ka kume espionnage de là, ka Côte d'Ivoire blad danger là, capitaine ka supporter badidou. Malien be ka kuma ina mede. Tchè Moussale flène Côte d'Ivoire kaso là. Et Burkinabé ka activiste ni ne capitaine ka supporter badé, un grand activiste burkinabé, un grand supporter du capitaine Ibrahim Traoré. Kasara, kaya ere faka. Uyo le sebende. Ibara ye moun fo kaya ere faka kasola. Uyo le seben. Mais be kokere ngandon. Foka djien wuli Burkinabé ou te danna. Moi je soutiens le peuple burkinabé. Et alaka daronya. Ayan ko kiti na alaka noya. Et ni action moun fleni. Naga sora kumbe nakara Burkina comme c'est qu'à femme, mais à dans un pays étranger. C'est pour cela qu'il faut naïe étranger au Ménacado, au fait Kasola, au Kolosui, ni Kokara Machite Dala. Mamadawa Gassama Flek Kasola, en Jatikelino, Antaro, Fenfembeke, ne restera nous. Voilà, ne restera nous. Parce que ni Iga Jamana, Iga Mogobe Kasola Jamana Vere Kamano. Bon, Kafoko, ni Tejin Tagalaje. Ne point famille chugomina che ka ere frak mogodo kasola do nga ere pandi ka ere frak kasola abise la ke comme kaso chugwa utiklingi kasola do nga ere frak kasola, surtout un grand supporter de l'AES. Et puis vu la tension entre la Côte d'Ivoire et le Burkina Faso, ni il faut Burkinabé chite dala. C'est Dieu seul qui connaissait qui est vrai. Moi, je n'accuse personne. Mais ne me mungani fo, nae wali, nae mogo mine,
n'a étranger minɛ ka don a ka kaso la a y'u surveiller ka ɲa n'u sara a bɛ fɔ k'a y'u faga de o tɛ se ka bɔ yen cogoya si. Deuxième fois n bɛ ɲɛsin nin ye message di ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Minɛminɛli ka di yarɔ Asimi Goïta minɛminɛli ka di ye dɛ. I ma dɔ salen kaso la Côte d'Ivoire fo ka diɲɛ wuli Burkinabɛw tɛ ɲinɛ nin kɔ. Ne bɛ ka siran fɛn kelen de ɲa Burkinabɛw kana fɔ k'u b'u ta sara u la ne bɛ siran o yɔrɔ dɔrɔn de ɲa. N bɛ ka siran Côte d'Ivoire ni Burkina kana se ɲɔgɔn ma n bɛ ka siran o bɛɛ ɲa. Parce que capitaine b'a ka mɔgɔw fɛ dɛ. Capitaine ni Asimi tɛ kelen ye dɛ. Capitaine ka supporter capitaine b'u fɛ dɛ. Ni magara capitaine ka supporter la dɔrɔn il sera capitaine kɛrɛ de ma. Il est capitaine et reconnaissant. Ça il faut le dire. Ne b'a dɔn fana ni action mun kɛlɛ filɛ capitaine t'a bila dɛ. Ne bɛ Ala de deli Ala kana jamana fila in se ɲɔgɔn ma. Maa mun sara ça m'a fait vraiment mal. Mais ne tɛ se k'a fɔ ne tɛ se ka conclusion tirer. Moi je ne peux pas accuser X ou Y. Ne kɔni bɛ dugawu dun. Mais mɔgɔ k'a yɛrɛ faga kaso la. K'a yɛrɛ faga kaso la. Cɛw fana bon comme le monde est vaste. Moi je ne peux rien dire. En tout cas moi je soutiens le Burkina. Ne bɛ Burkina supporter bien. Que Dieu bénisse le Burkina Faso. Burkina Faso vraiment je suis de cœur avec vous. En nisɔndiyalen bɛ ko Mali ni Burkina frontière koloniale bɛ ko tigɛra. Mali ni Burkina kɛlɛ kɛ yɔrɔ fɛ ko yɔrɔ bɔ ko o yɔrɔ frontière ko réglera. Ja ni information de bɛ yen. C'est pour cela Mali ye Ivoirien ka sɔrɔsiw minɛli mun kɛ les 49 militaires ivoiriens. Wallahi bɛɛ le cerveau bɛ kaso la Ala ye siri. Don o don ne ja bɛ tigɛ ne b'a ngo ngo Ivoirien ka mɔgɔw b'an bolo kaso la ni koye ninnu sɔrɔ Ivoirien b'a fɔ ka ɲu faga. Ne yɛrɛ ka famille caman bɛ Côte d'Ivoire ne ja don o don ne bɛ wuli ne ja bɛ tigɛ. Wallahi don o don ne bɛ wuli a fɔra don min na ko Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛ na k'u bilara k'u bɛ ka taa Côte d'Ivoire ne ko ngo Ala ni ci. Ni kelen kun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw sɔrɔ Ivoirien b'a fɔ ko Asimi y'u ka mɔgɔ faga. U kun tɛ danna u kun bɛ Maliens sɛgɛn. C'est pour cela ni jamana fila cɛla ka gɛlɛn dɔ ka mɔgɔ minɛ a kɛ avec prudence dɛ. Ni ko y'a sɔrɔ bilahi a bɛ jouer jamana fila kan. Surtout tension bɛ Côte d'Ivoire ni Burkina cɛ bi. Ali Burkina jakuma o tɛ da la diɲɛ kɔnɔ ko nin y'a yɛrɛ faga. Burkinabɛw tɛ da la fana. O tɛ si ça passe pas chez les Burkinabés. Ne bɛ ka siran o yɔrɔ de ɲa. Ne bɛ Alassane Ouattara place la Ala ka Mamadou Awa Gassama bila. Ka wali wɛrɛ mɔgɔ minɛ ka bila i fɛ yen. Risque b'a la dɛ. Peut-être le président peut être de bonne foi. A bɛ se ka kɛ Alassane Ouattara a t'a dɔn peut-être Alassane Ouattara ne sait pas ce qui se passe. Mais mɔgɔw bɛ yen sɔrɔsiw bɛ yen gendarmew bɛ yen n'u y'i minɛ u b'u mɔnɛ bɔ i la de. Marifatigi dɔw bɛ yen n'u y'i minɛ u b'i maltraiter de. Ça c'est une vérité. O bɛ kɛ ɲɛmɔgɔw t'o kalama. U bɛ se k'i torturer mɔgɔ tɛ bɔ a kalama. Ni sacogo min filɛ c'est Dieu seul qui sait. Cɛnni bɔra ka denbaya la. Capitaine il est mort parce qu'il voulait défendre le Burkina. Vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka da yɔrɔ ɲa. Nin fana ye message ye ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmɔgɔw ma. A y'a kɔlɔsi mɔgɔ minɛba ninnu na. Mɔgɔ minɛba mɔgɔ bɛɛ tɛ minɛ dɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'u minɛ ni m'u kɔlɔsi u bɛ sa i bolo quoi. Mɔgɔw bɛ yen cɛw bɛ yen cɛbakɔrɔw bɛ yen n'u minɛ dɔrɔn non o bɛ sa i bolo. Wallahi bilahi. Mɔgɔ dɔw tɛ sɔn kasoladon ma quoi. Mɔgɔ bɛɛ t'a kɛ. A b'aw kɔlɔsi o yɔrɔ la. O ne ka conseil ka d'aw ma. Côte d'Ivoire ni Burkina ta in ne kɔni bɛ Burkina soutenir dɛ. Mais ne tɛ conclusion tirer. Moi je ne tire aucune conclusion. Mais moi je ne crois pas que cɛ yɛrɛ faga. Moi je ne crois pas ne ma da o la. Mais an ka ko to comme enquête bɛ sen na les enquêtes vont prouver qu'est-ce qui se passe. Moi ça m'a choqué quand j'ai appris ça. Ne y'a mɛn dɔrɔn a digira la quoi. Vraiment j'ai été choqué wallahi. Quand j'ai appris, un jeune, Allah, voilà un jeune comme ça, il est mort. Ça fait mal. Mais vidéo blague, c'est